Donc kɛrɛnkɛrɛnnen min taara k'o kɛ Mali jamana ka yɛrɛya sɔrɔli ye kabini san 2022 janvier kalo tile 14 journée nationale de la souveraineté retrouvée an bɛ o san 4nan na ka bɛn ni janvier kalo tile 14 ye san 2026 o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara min kan ka walawalali k'a la aw ye ni laseli senfɛ a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw foli ni waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɔ sigiyɔrɔw la k'a yiraw la k'a fɔ nin ye aw ka bamanankan kunnafoni di waati seli Bamako tutigɛbagaw diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara forobatɔnw kan u bisimilara jamana ɲɛma dagayɔrɔ la kuluba u nana walasa ka se ka sankura foli k'o di jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta n'a ka jama ma a kɛra ka bɛn ntɛnɛndon janvier kalo tile 12 ma san 2026 mɔgɔba caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na Musa Fumba bɛna kɔrɔfɔw lase. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara samɛ foli senfɛ kuluba jamana ɲɛma fɛ bani ye wale ɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna général d'armée Assimi Goïta a kɛn bɛ ka nin laada min latile ani jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw ni laadalamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ sabali mumuni ka kɛlɛkɛ bere don silamɛya kɛn bɛ ka mɔɔw wele ka taa sabali ye o n'a ta bɛɛ bani y'a yira k'a fɔ a bɛ jamana ɲɛma lasɔmi fɛn dɔ la fɛn min kan ka kunbɛn n'o ye kumakolonw minnu bɛ fɔ bɔlɔlɔ kan diinɛ lasebaa dɔw fɛ ni futinɛkanw don jamana kɔnɔ ka maabaw buruja n'a ma kɛ bɔlɔlɔ kan a bɛ kɛ misiriw minibari kan ko jamana ɲɛma ka fɛɛrɛ tigɛ ka dansigi o la Mali jamana kɔnɔ jamana basigi ni a kolo sumani kama bani y'a yira fana k'a fɔ dɛsɛbaatɔw jamana maa tɔɲɔnnenw olu damakasiyɔrɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔw de ka so ye minnu ka hakɛw bɛ minɛ u la jamana ɲɛma k'a lajɛ u bɛ se ka bila u ka hakɛw minɛ kɔnɔ cogo min. Ka président fo k'a ministrew fo k'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo o kɔfɛ aw minnu bɛ kɛnɛ kan yan k'an ka foli se aw ma ani k'an ka foli se maliden bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ kuma Ala tɔgɔ de la a ka kan ni ɲuman min kɛra an k'o barika da a ka kan fana an ka faamaw sabali k'u bila sira mɛ a bɛ wajibi an ka fana an ka tiɲɛ f'u ye ni fɛn minnu bɛ cogo min na a ka fɔ o cogo la parce que an mana bɔ yan masa wɛrɛ bɛ yen n'o ye Ala ye a b'an ɲininka kɛlenw de la o la nin kɛnɛ kan an bɛ mun fɔ président ye a ka janto la n'a baarakɛɲɔgɔnw o ye tribunaliw ye ani Mali baarakɛyɔrɔ caman olu sɔrɔ man di mais anw bɛ sɔrɔ anw ka dayɛlɛlen don naba bɛɛ ye n bɛ fɛ an ka faamaw k'a dɔn su ni tile mɔgɔ ɲɛ ganɛnw b'anw de ka so mɔgɔ kamana ganɛnw b'anw de ka so mɔgɔ tɔɲɔnnenw de b'anw ka so a fɔ faamaw ye nin bɛɛ tan a fɔ faamaw ye nin bɛɛ tan alors o la an bɛ fɛ ka min fɔ fanga ye o k'u janto baarakɛyɔrɔ ninnu na ka kɔlɔsili n b'a dɔn u jan b'u la kɔlɔsiliba la n ko ka sɛgɛsɛgɛli sɛbɛkɔrɔ kɛ mɔgɔ dɔw tɔɲɔlen don bon Ala k'an kisi mɔgɔ tɔɲɔnen fandan taayɔrɔ si t'a la o mana tɔɲɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ma ɲi fanga ma o la an b'a ɲini an ka faamaw fɛ u k'u janto o yɔrɔw la fandanw ka hakɛ ka d'u ma se tɛ mɔgɔ minnu ye u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ u bɛ ɲini u fɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ Maki tɛmɛna kuma dɔ kan ni o ye ko kira bɛ nɛni sallallahu alaihi wasallam diinɛ bɛ nɛni non diinɛ bɛ nɛni kira bɛ nɛni kuma t'i ye kuma bɛ yɔrɔ min na diɲɛ de kɛra n'a ye kojugu Mali kɔnɔ yan min ka di i ye k'a fɔ foyi t'a la ko démocratie Mali dɔrɔn tɛ silamɛ jamana ye silamɛ jamanaw kelen bɛ k'an entouré mais nɛni min bɛ fɔ
mali kɔnɔ ya karamɔgɔw fɛ kutubaw la ka maabaw neni ka bɛɛ dɔgɔya an m'a ye jamana si la diɲɛ kɔnɔ silamɛ jamana na ni mali kelen tɛ a tɛ diɲɛ jamana si la ni mali tɛ mun b'o kɛ o jalakiyɔrɔ tɛ taa yɔrɔ la o ye fanga nɔ ye ni faamaw jɔr'u jɔyɔrɔ la baara bɛɛ bɛ kɛ tiɲɛ kan a tilennen maa t'i dɔgɔya ya i ka diinɛ y'i ka diinɛ de mais ne bɛ n ka diinɛ na mais maa wɛrɛ t'i lafiya o bɛ laban cogo min na a ma ɲi o la an ka fanga k'an ka jɔ a jɔyɔrɔ la jamana si tɛ nin accepter a kɛra jamana o jamana na a bɛɛ danna kɛ ko kelen kelen ma a ma tɛmɛ o kan mais anw ta bɛ répéter don o don maaba bɛɛ bɛ nɛni waliyu bɛɛ bɛ nɛni karamɔgɔ bɛɛ bɛ nɛni faama yɛrɛw bɛ nɛni mais a ye dan dɔ siri o la o nɔgɔyara sabu dɔw b'u yɛrɛ ɲini o na hali bi mais maabaw nɛni waliyu dɔgɔyali silamɛ dama k'i jɔ kutuba la ka ɲɔw nɛni ni mali tɛ a tɛ diɲɛ yɔrɔ si monsieur le président a ye janto nin yɔrɔ ninnu na bɛn kɔnɔ président an b'aw kɔ an bɛ dugawu kɛ an faso ye faso wɛrɛ t'an bolo mali kɔ hali n'an taara ameriki n'an ye yen présidenya sɔrɔ a bɛ fɔ maliyɛn de don komi a kɛra ameriki président ye o la on est fier k'a fɔ ala ye nin jamana in di an ma o la nin jamana in an b'a minɛ an bolo fila la k'an seko bɛɛ kɛ a b'a seyɔrɔ sɔrɔ cogo min na mais a y'an lamɛn anw ni kerecɛnw farala ɲɔgɔn kan an ye jijukɔrɔ baara caman kɛ nin jamana in lafiyali kama premier ministre y'an reçu an b'a fo a y'an bonya fana a tilala k'a fɔ an ye ni fɛn o fɛn b'an bolo a pɛrɛlen don k'an bisimila su fɛ a b'an bisimila tile fɛ merci beaucoup monsieur le premier ministre mais ko dɔw bɛ yen an bɛ fɛ o ka fɔ président yɛrɛ de ye fo a k'o yɔrɔ fana faamu et puis a k'a dɔn ala kana jamana in dɛsɛ personnel ressources la n'a gana se bɛ kɛ mɔgɔ minnu ma ni o maa ma ye jamana kɔnɔ a man ɲi ni sekɛriw ma a y'u lamɛn nin jamana in an ka hɛrɛ y'a basigili de an bɛ dugawu kɛ fana an b'an seko la ala b'a dɔn an b'an seko la réconciliation an bɛ ministre fo Wake ale de ka baara don mais a mana laban cogo o cogo a bɛ laban président e de bolo Macky ye min fɔ o ye au conseil ni silamɛ ɲuman ni maliyɛn ɲuman bɛɛ ka bɛnkan ye o ye mun ye minnu bɛ jamana kɔfɛ ni maliyɛnw don ani minnu bɛ jamana kɔnɔ ni maliyɛnw don ni a gɛlɛyalen b'u bolo bi an k'a lajɛ an k'an bolo b'u ye i bolo bɔ n'a ka di min ye o k'i bolo minɛ ni min y'i bolo to yen a banna mais i bolo a kɛ tan k'i fo k'i barikada ka dugawu kɛ jamana in ye mali ala k'a kisi mali ala k'a kɔlɔsi mali ala ka bɔda d'a ma salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh ka sanga ni bani ka wele ye faranjɔlɔfanga ɲɛma général d'armée Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ labɛnw bila bɛ sen kan ka diinɛ laselaw bali futinɛ wulili la mali jamana kɔnɔ n'u ka laseli cogoyaw ye cybercriminalité n'o ye kokolonkɛ ye bɔlɔlɔ na sira fɛ ɲɛsinkɛ bɛ wale in ma o siratigɛ la jamana ɲɛma y'a yira fana k'a fɔ diinɛ ɲɛmaw ni se kɛra dɔw ma kuma dɔw bɛ wuli ka se fanga ma ka sariya bali k'a ka baara kɛ o tɛ ko bɛn da ye a ka fɔ la général d'armée Asimi Goïta y'a jira k'a fɔ a bɛ mali silamɛw ka ɲɛmaaba a Seyida Sherif Usman Madani Haidara hakilina tigɛ k'a fɔ jamanadenw u ka dugu jɛ ko 20 da maaya kɛcogo bɛ se ka nɔgɔya siraw minnu fɛ o dabali tigɛ n bɛ kuntilenna min kɛ n bɛ baara sira ye fanga fɛ n'a baara sira sinsin bɛ nduloma 11 kan yanni san 2063 cɛ. donc Imam Haidara kuma kan fɔ ko nɛninu mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn bonya mɔgɔw bɛ kuma caman nɛninu kɛ walima o bɛɛ y'o de nin fɛn fɛn bɛ k'an sɔrɔ nin ko mɔgɔw bɛ ka ko kɛ a ma cunɛ nin bɛɛ labɛnna de a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko a labɛnna de u y'a labɛn ka a tintan kan a donna an na mun na parce que nin fɛn ninnu bɛɛ labɛnnen parce que n'i bɛ fɛ ka jamana k'i yɛrɛ sago ye i sago ye i b'a influencer de i bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn min b'a to a bɛ kɛ i ka laɲini kɔnɔna la o laɲini o fanba ye kalanko kɔnɔna culture kalan éducation b'a la donc a fɔlɔ ye éducation ye kalan an bɛ fɛn caman kalan donc an ka kalan bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an bɛ fɛn min kalan jumɛn de b'an nafa an kan ka jumɛn de to yen fo n'a
entre la révolution française entre ba o nafa jumɛn de b'an kan bibi na mɔgɔw nana an coloniser yan k'u kunkolo jɔ an ka fo kuluba yan donc de bɛ tɛmɛ kuluba i bɛ kunkolo ye o kɔrɔ ɲɛ b'i la dɛ n bɛ yan donc c'est mental quoi a bɛ mɔgɔ i bɛ kɛ jɔnya kɔnɔ hali bi bon an ye firi ninnu jɔ ani banbɛba ninnu ani an ka kɛlɛkɛcɛ ninnu an fɛn fɛn kunkolo jɔ bibi na n'i y'u ye i bɛ nisɔndiya de i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ i bɛ dusu donc diɲɛnatigɛ la tenten quoi ni u y'an ka mɔgɔ la fuli mun kɛ bɛɛ tɛ dɛ mais caman la fula mun na éducation ni culture de don u bɛ film mun dilan u t'a dilan ten u b'a dilan k'u ka hakilina ta u ka cogo k'o don an na jagoya a ka réseau dɔrɔn filɛ fɛn dɔ bɛ kɛ réseau la tile kelen dɔrɔn a bɛ diɲɛ bɛɛ minɛ o bɛɛ a bɛ mɔgɔw a bɛ influencer donc n'an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ko maliden kura f'an ka sigi an ka kalan taabolo la ani an ka dɔnko ni seko dɔrɔ hukumu kɔnɔna la an bɛna ɲini ministre de la culture fɛ hali bi a ka baara kɛ tuguni min b'a to an bɛ continuer baara in fɛ an ye san kelen laɲini k'a kama mais san kelen tɛ se ka baara ban hali bi an bɛ baara kɛ parce que n'an ma segin an kɔ hali bi an bɛ kɛ dɔ sago ye donc an bɛ kuma laban ni an ka sifilakaw ye sifilakaw an fɔ ni kɛlɛ ye sifilakaw ka kɛlɛ de an ka cɛkɔrɔbaw an ka mɔgɔkɔrɔbaw olu y'an dɛmɛ de u bɛ dugawu k'an ye a wuli ka jɔ parce que n'i ma kɛnɛ i tɛ se ka nin baara yɛrɛ kɛ quoi f'i ka kɛnɛ ni mun na a kuma dɔ yɛrɛ bɛ yen a bɛ mɔgɔ a bɛ si ɲɛ la quoi a ko dɔ bɛ yen a bɛ donc fɛn min don denmisɛnnin baara don kɛlɛ min don denmisɛnnin baara don mɔgɔkɔrɔba baara tɛ dɛ donc o kɛlɛ in an de ka kɛlɛ don baara o baara i kan ka kɛ diɲɛnatigɛ kɔnɔ i b'a kɛ siɲɛ kelen i ka lafiya n'i siranna k'a kɛ i malola k'a kɛ don dɔ bɛna se i b'a kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ naani i tɛ ɲɛtaa yɛrɛ sɔrɔ a la parce que don min na ala ye sababu di i k'a kɛ i siranna k'a kɛ donc nin waati min selen filɛ nin ye ala ye nin da k'an kɛ an garisɛgɛ de k'a fɔ ni pour an kɔmɔgɔw ka lafiya an de bɛ nin kɛlɛ kɛ mɔgɔ dɔ fana caman kɛra a la transition daminɛ tuma ni sisan cɛ caman hakili falenna mais hali bi an bɛ ala deli ala ka caman sɔn limaniya la minnu b'a fɛ u k'a faamu jamana ko de don i ye mali i ye maliyɛn i ma mɛn a fɔ foyi t'i b'o la i bɛ se ka nationalité falen mais i ye maliyɛn de toujours i ye maliyɛn de toujours donc an bɛɛ de jɛ jamana in bɛɛ fɔ an ka jamana in dilan de an ye bulantaterɛnw dilan sifilakaw de kama kuma to ni mun bɛ kɛnɛya cogo min na ka na an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka jamanadenw ka kɛnɛya sabati sisan an ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan n'a fɔ ko programme national d'éducation PNEV o fana gafe de an bɛ fɛ an ka jamana maliden kuraw o bɛ dilan cogo min na an bɛna ɲini gouvernement fɛ u k'o don kalan na ka daminɛ jardin d'enfant na fo ka taa se université la parce que n'a fɔra ko mali tɛ feere a tɛ tɔnɔmada a tɛ tila o bɛɛ ye valeur de quoi o ye jogo dɔ de quoi c'est à dire bɛɛ kan k'i kaliki siɲɛw la quoi bon n'i y'o kɛ fɔli ten dɔrɔn i ma don mɔgɔ kun na mɔgɔ ma baara kɛ n'a ye ala k'an kisi don quoi dɔw b'a kɛlɛ kɛ dɔw bɛna fɔ hali n'a kungo to ɲɔgɔn na a bɛ taa sira wɛrɛ fɛ donc fo ka don mɔgɔ kun na de tenten quoi n'i ye an ka mɔgɔ dɔw lafura parce que a donn'u kun na de pour que an ka bɔ kɔnɔ an fana ka fɛn dɔ don an ka mɔgɔ kun na min b'a to u bɛ k'an yɛrɛ sago cogo min na donc k'a fɔ sifinakaw ye seginko kɛlɛ don seginko tɛ kɛlɛ min na n dalen b'a la ala barika la an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ ala deli bi ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw k'a bɛn imam bɛ kuma dɔ fɔ n bɛn'o kuma fɔ a laban kuma min ye diinɛko fɛn ye n bɛ fɛn dɔ de fɔ n'an bɛ ɲɛ an bɛ baara min kɛ an ka kɛ fo ka s'a dan na parce que fɛn dɔ bɛ mɔgɔw la u bɛ laɲini dɔ kɛ après mɔgɔ bɛ tila sigi o kɔ ɲɔgɔn dɔgɔya réseau ni fɛnw sanfɛ ani misiriw kɔnɔ o la cybercriminalité créé o de kama o la mɔgɔ caman fana minɛla
ni mɔgɔ min a b'a sɔrɔ u b'a fɔ k'a bɛ ka bɛɛ minɛ i bɛ ka kuma fɔ ko mɔgɔ bɛ kuma kuntan fɔ ni mɔgɔ bɛ an bɛ ka mɔgɔ bali ka kuma dinɛmɔgɔ dɔ filila a ye kuma min fɔ ka mɔgɔw su ka bila ɲɔgɔn na ka mankan wuli dinɛmɔgɔ dɔ minɛla la a ma dogo mɔgɔ si la mais dinɛ groupe dɔw fana wuli ka na deli ka ko k'o bila bon soit an b'a kɛlɛ kɛ ou an b'a dabila o de y'a gama yɔrɔ ye soit an b'a kɛlɛ kɛ ou an b'a dabila dinɛ ɲɛmɔgɔ nana ko aw k'u bila cogo di sariya ka baara kɛ aw ko basigi ni basigi bɛ kɛ a bɛ kɛ gaba la dɛ mais n'o mɔgɔ minɛ la a bɛ deli ko mɔgɔw bila parce que dinɛ ɲɛmɔgɔ don a ye kuma min fɔ a bɛ se ka jamana wuli a bɛ kuma min fɔ a bɛ se ka joli bɔn kɛ bon an k'o de jateminɛ a bɛ ka fɛn min fɔ an bɛɛ b'a dɔn an b'a kalama ne ni e yɛrɛ ni kuma kɛ ka ca n'est-ce pas voilà donc an ka hinɛ b'an dusukun na n'an b'a baara kɛ ni dinɛ ɲɛmɔgɔ minɛla a minɛla de a minɛla bi tɛ kɛ mɔgɔ si kan bɛɛ b'a dɔn a ye kuma fɔ sisanɛ kuma don o mana minɛ ka tila ka k'o bila tuguni o baara tɛ se ka laban dɛ dɔwɛrɛ to n y'a fɔ n ko gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan commission dɔ bila commission min na gouvernement mɔgɔw k'a kɔnɔ justice bɛ k'a kɔnɔ o conseil islamique bɛ k'a kɔnɔ a bɛ taa jamana wɛrɛw la parce que caman b'an karamɔgɔ caman bɛ a bɛɛ tɛ dɛ caman formera kɔ kan u b'a dɔn u bɛ wajulu kɛ cogo min na u bɛna alimami minɛ misiri kɔnɔ ka taa n'a ye kaso la parce que a ye kuma fɔ kuma min man jamana ma donc k'a fɔ u caman formera jamana ninnu na u tɛ ko min k'o jamanaw la u bɛn'o de k'an ka jamana yɛrɛ la a filɛ nin ye dɛ o y'a to n ko a ye commission sigi o conseil islamique ka sigi a ka taa jamana ninnu lajɛ jamana damadɔnin ta u ka y'u ɲɛ la u bɛ presse kɛ cogo min na est ce que u bɛ balawu kɛ est ce que u bɛ mɔgɔ funteni ka kɛ jamanadenw funteni ka bila jamana ɲɛmɔgɔw la est ce que u bɛ tiɲɛni kɛ donc n'an nana n'an gafe min b'o la o bannen dɛ n'an bɛnna min ko la k'a fɔ ni minnu bɛ minɛ o kɔnɔna la mais a bɛ kɛ a tɛ mun tɛ jamana sariya sɔsɔ nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni duwawu don ye Mali jamana basigili n'a kolosumani na an dun ka bakuruba kunnafoni na an ye aw ladɔnniya k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o taara Mali jamana fɛ k'o kɛ yɛrɛya sɔrɔli ye ka bɛn ni san 2022 janvier kalo tile 14 journée nationale de la souveraineté retrouvée an bɛ o san 4 na ɲina ka bɛn ni janvier kalo tile 14 san 2026 an dan bɛ ni hɔrɔnya ani yɛlɛma yɛrɛ sira kan jate jumɛn ani fɛsɛfɛsɛli jumɛn de bɛ ni malidenw bɛ se k'u kɛ u yɛrɛ la o ɲininkali min na jaabi Alhamidu Badini ani Ibrahim Kulibali olu ka wulikajɔ senfɛ bari u wulila ka don dugu bɔlɔnfurancɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka jamanakɔnɔdenw hakilina lamɛn ka kɛ ni jamana ɲɛma ka laɲini ye général d'armée Assimi Goïta journée nationale de la souveraineté retrouvée n'o bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ko kɔrɔ ko fɔ tasibila don don ka kɛ ni jamanadenw o ka muɲu sabali ani u ka wulikajɔ ye ka bɛn ni janvier kalo tile 14 ye san 2022 CEDEAO kɛlen ka embargo bi Mali kan. Assimi ye a cɛsiri a y'a cɛsiri ka Kidali minɛ a ye Kidali minɛ ni fɛɛrɛ mun ye an bɛ se k'a fɔ Kidali minɛli balila Malidenw na Kidali minɛli balila hali minnu tun ma da la k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'a kun profondeur ka bon kosɛbɛ mɔgɔ caman tun b'o dɔn mais Kidali minɛlen fɔlɔ o ye Malidenw hakili sigi fɔlɔ transition ka san damadɔ na n'o ye san 4 ye donc Kidali kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o y'an ka jugu ye an ka sɔrɔsiw kɛlɛ Tezawaten mais jugu minnu y'a kɛlɛ an b'a ye k'a fɔ o tun ye Algérie de ye parce que n'i y'a jateminɛ Algérie anw sigiɲɔgɔn de Algérie tun bɛ bɛnkan kuma fɔ anw ni tubabuw cɛ donc an ka autorités ye ko bɛɛ kɛ pour ka se ka bolo da Tezawaten kan bon Tezawaten kɔnɔna la donc bɛɛ y'a ye k'a fɔ jugu ye an ka drone ci président ma kuma jusqu'à présent mais a n'a ɲinalen don kelen tɛ mais u bɛ ka baara k'a kan parce que laɲini ye mun ye an ni dɔ ka se ɲɔgɔn ma jugu minnu bɛ yen u k'an kɛlɛ donc i b'a ye k'a fɔ transition ye o ko min éviter donc f'an ka préparer donc ka sɔrɔ k'o kɛlɛ kɛ malidenw kana bila u kunna k'a fɔ ko transition ɲinalen don 1 minute o ko in kɔ o ko in bɛ yen wa n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ fɛnɛ donc i bɛ se k'a ye o fana bɛ bila an kɔnɔ nord kɛlɛ kɔnɔna la. N'i ko journée nationale de la souveraineté retrouvée a bɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sinsinni ko fɔ jamana kɔnɔdenw olu ka faso kanu muɲu ani sabali kɔnɔna na k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ
ani Mali ka yɛrɛ ta k'a jira k'a fɔ an bɛ an yɛrɛ sagoya la. O siratigɛ la wulikajɔ caman sera ka kɛ n'o bɛ an ka jamana marabolo olu caman minɛni ko fɔ ka bɔ jamana juguw bolo. CEDEAO ye sanction ta waati min na an bɛ commerçant fo opérateur économique ye wulikajɔ min kɛ jamana ye n b'o fo la mais maliyɛn fo ko fase kɔnɔna maliyɛn bɛɛ wulila jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ jamanadenw ye n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo la n'a fɔra an ka foli kɛ an bɛ jamanakuntigi yɛrɛ de fo fɔlɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a n'a ka chef de gouvernement général de corps d'armée Abdoulaye Maïga ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo vraiment ka Mali population fo u ye wulikajɔ min kɛ wulikajɔ caman de kɛra n'i y'a jateminɛ CEDEAO kɛ bɛɛ nin na banbajiw fana b'an kan n'o ye ne t'a fɔ ko jadiso ne b'a fɔ banizarmɛw de banizarmɛw b'an kan CEDEAO b'an kan nazaralaw b'an kan ala barika la sara ma tigɛ ala barika la dunga fa sabatilen don vraiment diɲɛnatigɛ ko a bɛ k'an bɛɛ ɲɛ yɛlɛ dɔɔni dɔɔni parce que n'i tora mɔgɔ fɛ mɔgɔ boliya la ka boli mɔgɔ wɛrɛ ka hɛrɛ nɔfɛ ka ɲini k'a fɔ o tigi ye hɛrɛ in sɔrɔ cogo min e yɛrɛ bɛ se k'a sɔrɔ ten tɔ donc o de b'i to i bɛ to mɔgɔ fɛ mɔgɔya la e ka jamana tɛ développer i ka jamana tɛ taa ɲɛ e b'i ka fɛn o fɛn bɔ jamana kɔnɔ e bɛ tila k'a doni ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la ka taa di olu ma olu k'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ a b'olu nafa cogo min bon ni i puru yɛrɛ kan k'i yɛrɛ da puru ka wagatinin gɛlɛya kɛ a ka ca ala fɛ doni min na i yɛrɛ bɛ se k'i ka fɛnw bayɛlɛmaniw sɔrɔ i bɛ se ka expérience sɔrɔ parce que mɔgɔ minnu b'a bayɛlɛma u tɛ se ka taa k'a to ni e m'a cɛ ka taa d'u ma u bɛ tila ka na e fɛ yen ka na usine dayɛlɛ a bɛ bayɛlɛma a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka denmisɛnninw bɛ baara sɔrɔ fɛnw bɛ sɔrɔ donc o de la transition ye fɛn ko baba minnu kɛ nin souveraineté retrouvée in kɔnɔna na o ye maliyɛnw ka hɛrɛma wara ni maliyɛnw ka kunkolota ni maliyɛnw ka nimisi wasa ye. Janvier kalo tile 14 san 2022 kana bila janvier kalo tile 14 na san 2026 wulikajɔ caman sera ka boloda jamana ɲɛmaaw fɛ Mali o bɛ se ka bonya diɲɛ gun kan cogo minɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya o segi a ma ani jamanadenw olu ka lafiya o bɛ se sabati cogo min. nin bɛɛ gɛlɛya se ka na adamaden kan k'a ka fɔ ko saba bɛɛ la ko alhamdulilayi fɛn bɛɛ la o ka gɛlɛn gɛlɛya min b'an kan o gɛlɛya bɛ jamanaden bɛɛ kan o gɛlɛya bɛ jamanaden mɔgɔ cɛsirilen bɛɛ kan n'o ye waati gɛlɛya ye waati gɛlɛya an bɛ waati de kɔnɔ i bɛ waati min kɔnɔ i b'o waati ko de kɛ an bɛɛ b'a k'an cɛsiri gɛlɛya in kɔnɔ na ala sɔnna ma an b'a dɔn wulikajɔ min bɛ sen na inshallahu jamana faama o fanga bɛ se inshallahu banizarmɛw la jamana in bɛna ja ne kɔni bɛ wele da min ka dɔrɔn maliyɛn mun kɛmɛ k'o ban maliyɛnya ma jirikuru mɛn o mɛn jira a tɛ se ka kɛ bama ye i y'a mɛn a ye n dɛmɛ n ka wara la k'a sɔrɔ a kun b'i bolo o ka na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka waraw la an k'an ka jamana in jɔ. donc o hukumu kɔnɔna na toujours transition bɛ ka se kɛ sifinnakaw ye mais an b'a fɔ hali bi sifinnakaw cakɛdaw ka créer sifinnakaw bɛ se ka don baara la cogo min na cakɛdaw ka créer sifinnakaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogo la ka sɔrɔ u ma taa boli mɔgɔ 100 ni 200 nɔfɛ parce que a ka ca ala fɛ ni côté financière ni fana ka alléger ka bɔ mɔgɔw ka dɔɔni cogo sugu dɔ la i kelen don i yɛrɛ tɛ i bɛ se ka kuma caman fɔ i ye yɛrɛ sago ye donc sifinw kɔni an sifinnakaw an bɛ mun fɔ an ka autorités ɲɛna an bɛ mun ɲini an ka autorités fɛ hali bi u hakili to sifinw ka ko la jamana in kɔnɔ Mali in kɔnɔ surtout an bɛ jamana min kɔnɔ n'an bɛ an ka Bamako n'o ye district de Bamako ye parce que n'i y'a ye bi transition a bɛ ka taga ɲɛ mun na an sifinw an fana wulila k'an jɔ an ka transition foyi de tɛna an bɔ nin ko in na an maliyɛnw sɛgɛnna Mali sɛgɛnna bon anw de bɛ bɔ diɲɛ don o don k'a ye taa an fɛ a ye na an fɛ dɔwɛrɛ anw tɛna bɔ mɔgɔ nɔfɛ bilen k'a fɔ ko wa k'i bɛna fɔ k'a donna tan a bɔra tan an bɛ ninnu ka leadership de suit jusqu'à ce que u ka taa Mali bila Mali yɔrɔ min na bon hukumu kɔnɔna na olu fana hakili to o sifin kelenw ka baarako la a ka ca ala fɛ ni sifin ye bolominɛ yɔrɔnin sɔrɔ o kɔni o y'a ko bannen pewu. Journée nationale de la souveraineté retrouvée k'a dɔn k'a fɔ ni san 4 kɔnɔna na wulikajɔ caman sera ka boloda maa bɛ se k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya damadɔ ye o bɛ yen nɔ hali san kɛrɛnkɛrɛnya ma lakanako ta fanfɛla kuranko gɛlɛya ani karibiranko dɛsɛ min bɛ nin kalo damadɔ ninnu kɔnɔ. Siraba kana la kasiki doni o ye wajibi bilen de ye mototigiw bɛɛ lajɛlen ma ani u kɔfɛsigiw ka taa moto sen 2 la ka taa se moto sen 3 ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ
o ye sariya de article 27 na o b'a fɔ cogo min na casque doni nafa jumɛn de bɛ se ka kɛ a la moto sigibagaw kan walasa o ɲininkali ka se ka jaabi Mamadu Ben Sherifu Sumano ani Bakari Traore u donna dugu bɔlɔn furancɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛ an ka lamɛnli kɛ. Mali kɔnɔ yan wajibi de don bolimafɛn sen 2 ni sabatigiw fo ka taa bila nɔgɔsow la casque doni ye wajibi o bɛɛ lajɛlen kan. Maa minnu kumana an ka kuma galamanu na olu y'a yira k'a fɔ ko lakanacogo wɛrɛ foyi tɛ mototigi la ani nɔgɔsotigiw la ni casque tɛ. Nka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko o casque maaw tɛ k'o matarafa. Awɔ ni ye casque ko kuma fɔ nafa b'a la bari diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ jamanadenw concerné jamana ɲɛmɔgɔw sigi kun y'o ye. I y'a jateminɛ an ka gafeba min bɛ yen ni sirabakan sariya kuma bɛ fɔ a kɔnɔ a kɛra sira bolicogo ye a kɛra bolifɛn o bolifɛntigi yɛrɛ o i ka ko kɛta o i man kan ka min kɛ i ka kan ka min kɛ o bɛɛ bɛ gafe na n'a bɛ fɔ a ma code de la route a jateminɛna k'a fɔ majɛ dɔw b'a la nka segin kɛra a kan ka code de la route kura bɔ o code de la route kura min bɔra a nana jateminɛ k'a fɔ port de casque o donna a kɔnɔ article dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko article 27 ni donn'o so kɔnɔ o sigiden dɔ bɛ yen o b'a fɔ alinéa 1 code de la route kuma casque kuma b'o kɔnɔ k'a fɔ casque doni nɛgɛsotigi moto misɛnnin motobatigi moto sen sabatigi k'a fɔ casque doni kɛra o bɛɛ ma wajibi ye wa ni mɔgɔ min m'a dɔn i ye sariya sɔsɔ o kɔrɔ ko i ka kan ka ɲangi sirabakan sariya n'i y'a sɔsɔ ɲangini de bɛ kɛ n'o ye warisara dɔ ye wari hakɛya dɔ bɛ yen e ka kan k'o sara e mɔgɔ mɔgɔ i yera o bolifɛn sen 2 sen 3 ninnu kan n'a y'a sɔrɔ casque tɛ e kun na walima mɔgɔ min b'i kɔfɛ casque tɛ o kun na kɔrɔ ko sariya sɔsɔ don an ka sariya yɛrɛ de b'a kɔn sariya yɛrɛ de fana b'a wajibiya k'a fɔ a ka kan ka kɛ. Misi Kamara n'ale auto école tigi a y'a yira ka kumaw la k'a fɔ ko casque doni a bɛ se ka kɛ sababu ye ni accident kɛra ka mototigi lakana accident kɔlɔlɔw ka dan sira la. Bon n'i y'a jateminɛ casque donbaliya kɔlɔlɔ ka bon komi an y'a fɔ cogo min na casque bɛ yen nɔ a bɛ bolifɛn bolila tanga n'i kɛra kasara kɛfɛn n'o ye accident ye a tɛ kasara in yɛrɛ bali a tɛ accident bali nka a b'a to e mɔgɔ min n'i ye casque don n'i kɛra accident kɛfɛn ye i kunkolo bɛ cili min kɛ gudɔrɔn kun kuma dɔw la a bɛ se ka si kuma dɔw la fɛn dɔw yɛrɛ bɛ se ka na bin i kunkolo kan komi fɛn dɔw yɛrɛ bɛ gudɔrɔn kan i kunkolo bɛ se ka taa ci olu kun ni casque b'i kun na a ka ca Ala fɛ a bɛ caman bɔ a la jateminɛ yɛrɛ la a jateminɛna k'a fɔ casque bɛ kunkolo lakana 100 sarada la fo ka taa se 70 ɲɔgɔnna hakɛya ma an dun b'a jateminɛ adamaden na kunkolo de ye mɔgɔ nima yɔrɔ fanba yɛrɛ ye ni yen tora ka tiɲɛ dɔrɔn kuma dɔw dilanni tɛ sɔrɔ a la kunkolo dun a bɛ filen dɔ de kɔnɔ n'o ye an kunkolo bara yɛrɛ ye min b'a kɔnɔ n'o nafa ka bon n'o yɛrɛ bɛ taa n'an ka adamadenya bɛɛ ye o ye kunsɛmɛ ye ni kunkolo yɛrɛ dun n'a tora ka bin cogo dɔ la a kɔnɔfɛn bɛ tiɲɛ dɛ ni fɛn min bɛ minɛn kɔnɔ ni minɛn yɛrɛ tora ka cogo dɔ sɔrɔ dɔrɔn fɛn min b'a kɔnɔ n'a ma bɔn a n'a jɛngɛ kunsɛmɛ dun n'ale tora ka bɔ a nɔ la walima a sɔrɔla cogo dɔ la dɔrɔn a bɛ i ka adamadenya yɛrɛ lanɔgɔ kosɛbɛ bari an bɛ adamadenya fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ taa ni kunsɛmɛ in de ye c'est vrai que casque doni nafa ka bon a b'a to o kunkolo in o bɛ se ka labɛn accident bɛ kɛ i b'a ye mɔgɔ sen kelen tigɛra bolo kelen tigɛra kɔ karila nka o bɛɛ la a bɛ nin la nka ni kunkolo in tora ka tiɲɛ cogo dɔ la dɔrɔn a foyi ti ɲɛ bilen. Hôpital du Mali urgence ɲama min kumana an ka kuma galamanu na ale y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ moto accident sɔrɔ n'o o bɛ se olu fɛ yen nɔ k'a caman na i bɛ taa sɔrɔ kunkolo o de ta ka jugu n'a tɔ bɛɛ ka d'a kan accident ko n'a ye kunkolo sɔrɔ a bɛ se ka fiɲɛ bila i la i ka adamadenya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wali kelen i ni yɛrɛ ka to a la. Casque doni nafaba de b'a la parce que Mali la yan an y'a jateminɛ casque do ka suma maliyɛn fan fɛ mɔgɔ kelen-kelenninw b'a don dɛ. N'i y'a ye mɔgɔ minnu na souvent a caman i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka baarakɛyɔrɔ b'a exiger k'u ka casque don mais an yɛrɛ ka population casque don a kuma ka ca dɔw b'a fɔ n t'a don parce que a bɛ n degun dɔw yɛrɛ ma a bila u kunna yɛrɛ ko n'i y'a don k'a b'i kisi fɛn dɔ ma anw fɛ yan casque don bɛ i kisi i kunkolo kisi parce que ni accident kɛ ka sɔrɔ casque t'i kun na n'o banabaatɔ caman bɛ na anw fɛ yan n'an b'a fɔ ma o traumatisme crânien i bɛ taa sɔrɔ a caman kunkolo joginnen don ni casque b'i kun na a bɛ se k'i kisi kunkolo jogi ma i kunkolo dun mana jogi kuma dɔw la a dɔw bɛ furakɛli b'a dɔw nɔgɔya mais kuma dɔw la fo dɔw ka opérer
ni opération kɛra la a dɔw bɛ kɛnɛya a dɔw tɛ se ka kɛnɛya tuma dɔw la ni yɛrɛ bɛ to a la fɛnɛ ka bɔ a la a bɛ se ka fiɲɛ bila i ka mɔgɔya la o fɛnɛ b'a o ka ca fɛ o de la kasiki do a ka ɲi a nafa ka bon pour que ni si ka ni kɔlɔlɔ si ka ni sɔrɔ bon kuncɛ kuma la ne kɔni b'a ɲini usagers bɛɛ fɛ surtout mototigiw an ka kasiki don an kunna hali ni an bɛ mɔgɔ an kɔfɛ mɔgɔw an ka kasiki an ka fɔ fɛnɛ o fɛnɛ ka kasiki don parce que kasiki don in a b'an kisi bana ma min t'an kɛ mɔgɔtɔ ye fo ka taa min kɛ o de la faamaw yɛrɛ k'a lajɛ hali bi funɛkɛninw de juguni ka ca parce que moto bɛ funɛkɛnw de bolo ka caya n'o an b'a fɔ o ma la population jeune moto b'olu de bolo ka caya an b'a ɲini olu fɛ olu ka kasiki don kunna parce que olu ye siniɲɛ sugu ye kasiki donbaliya kana kɛ kɔlɔlɔ ye u ma k'u ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ ka bila an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali sariya min bɛ tali kɛ code la route kan ale kelen n'u ka kasiki donni wajibiya bolimafɛn sen 2 sen 3 fo ka taa bila nɔgɔsotigiw bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ an karamɔgɔ Asseid Sherif Iba Haidara a bɛ taamala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a bisimilara Korogo kaw fɛ yen nɔ ka bɛn karidon janvier kalo tile 12 ma a kunbɛra wa wajulu kɛnɛ fana laseli kɛra DGP fɛ Fatumata Yaya Kane ale bɛna na an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛn ni Jagarija Danbele ka jaw lakale. Ni funɛŋɛw n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Seyide Sherif Iba Haidara Sherifidenw ala ɲɛsiranya ni danbe ka taa se lamɔ min ni u n'o bɔra so denmansa caman b'a laɲini bi zamzamiyu denw ka k'i ta ye ka da kan u ye faso kunna wolo ka baso kunna wolo nin kuma in bɛ taa ni ka segin i bɛ se ka Sherifidenw bɔ bonya ani cɛnya la nka ala y'u sɔn bɔkolo min ni danbe ni ala ɲɛsiranya min na a t'u filan na Seyide Sherif Iba Haidara Mali jamana kunna wolola a fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ dugu caman kɛra a fɛ nka bidonya in na janvier kalo tile 12 cɔyi ni y'a n'a ka taamadenw donnen ye Kɔrɔgɔ n'u sɛbɛkɔrɔ makɔnɔ bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw fɛ ni maa si ma kanu DGP ka nin taama in ka fɔ i kɔ don min ni ana don tariku la Kɔrɔgɔ dugu kɔnɔna na. An ye minnu kɛ ka tɛmɛ kabini Yamusokoro ka se Buwake ka na Kacola ka taa Tumori ni Timokoro a n'a Bɔsɔ mara ni Agoville bi an bɛ Kɔrɔgɔ mara la an ka kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma ka tɔ fɔ an bɛ kɔfɛ. Bon e yɛrɛ ye jama min bɔra su in na Kɔrɔgɔ jama kabako don bu bɛɛ kɛla c'est des centaines de personnes en même temps et puis jɔnni de ye bɔya kɛ des jeunes gens qui ont moins de 30 ans to ne ŋaniya yɛrɛ fɛ an bɛ kalan caman sɔrɔ la quoi ne bɛ tɔ ye ɲɛmɔgɔya la bi a mɛnna dɔɔni nin poste ne bɛ nin na a mɛnna dɔɔni mais don o don bɛ ka kalan kura dɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso bolo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka d'a kan sifinaka ma hakɛ min de ye silamɛya don k'a baya layidu 6 ta ka kɛ ala jɛɲɔgɔn ye ni ka gɛrɛ an dabama la maa t'a denmisɛn hakɛ dan dɔn o wale ɲuman dɔnna silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ o DGP nɔ yera nin taama in na. Mali kɛra folo kɔ kuna sikunu sɔgɔma an bɔra Abɔsɔ mara la an taara kabako sɔrɔ ye olu ka dugu min an taara ka taa la n'o ye Abu Karifu ye bon section min bɛ yen nɔ u ka san yɛlɛma olu de ka yɔrɔ la ye mais dugutigi wulila k'i jɔ ale tɛ Ansari ye mais karamɔgɔ kanubaga don a ko mɔgɔ bɔra fan o fan ka na ale ka dugu in na ni mɔgɔw min kama u ka dumuni ko to ale ma c'était des centaines de personnes anw bɛ kɛnɛ kan o mɔgɔw bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na c'était des centaines de personnes a ko a y'a bɛɛ to ne kelen ma ne bɛ jɔ n'a bɛɛ dumuni ye a y'i jɔ n'a bɛɛ dumuni ye. Wale ɲuman dɔnna Ansar ɲɛmayaso fɛ Côte d'Ivoire maa o maa min sen donna nin taama in tɛmɛcogo ɲumanya na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Abu Karifu dugutigi ko ani yɛrɛ ye ci. A 26 ayiwa an b'a kɔnɔna na bi n'o ye Kɔrɔgɔ ye an ye minnu kɛ ka tɛmɛ kabini Yamusokoro ka se Buwake ka na Kacola ka taa Tumori ni Timokoro a n'a Bɔsɔ mara ni Agoville bi an bɛ Kɔrɔgɔ mara la an ka kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma ka tɔ fɔ an bɛ kɔfɛ. Parce que ala ko ye kɛn yɛrɛ ye de ye donc an m'o min kɛla min a bɛ ka da de yɛlɛ da bɛ ka yɛlɛ tɔn ye bon e yɛrɛ ye jama min bɔra su in na Kɔrɔgɔ jama kabako don bu bɛɛ kɛla c'est des centaines de personnes en même temps et puis jɔnni de ye bɔya kɛ des jeunes gens qui ont moins de 30 ans
ala ni olu sera k'u yɛrɛ feere ala ma diɲɛ bɛ jaw parce que mɔgɔw ka ladiri bala n'u ka jogo jugu le bɛ diɲɛ goya bɛɛ lajɛlen bolo mais n'olu sera ka jogo ɲuman ta ka sira tilen minɛ diɲɛ bɛ ja. Denmisɛnniya nege ma i minɛ ni o ye jeunesse ye i bɛ se ka misali ta du kelen pe min kan Zamzamiyu ka du don Seyidu Sherif Usman Madani Aidara Sherifidenw bɛ maa ka misali ta yɔrɔ bɔ k'u to u ka funɛgɛni siw la ka sira ala ɲɛ ka ko to ala ta la o de y'a kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛnɛbaw bi sɔrɔ ni Zamzamiyu ka yamaruw kɔnɔna ye Seyidu Sherif Usman Madani Aidara an karamɔgɔ Seyidu Sherif Iba Aidara nisɔndiyara kɛnɛ in kan kosɛbɛ a ye waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin ansaru n'u kanubaw bɛɛ lajɛlen ma maanifin ye wuli ka jɔn min kɛ ka kunbɛɲɔgɔnyaw ta k'a sɛgɛrɛ ani bonya minnu kɛra a y'o waleɲuman dɔ kɛnɛ in kan ka dugawu don baara in kuncɛcogo ɲuman na silamɛya don k'a ba y'a layidu wɔɔrɔ u y'o saba ka ɲi kosɛbɛ maaba caman fɛ. mɔgɔ bɛ baya de la min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kɔrɔbɔ yan. n ti fɔ kɔrɔ ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suyali kɛ n ti den faga n ti namara kɛ sɛbɛnna t'a kɛ bolo kɔrɔ ni kɛra mamadu y'an bila baara ɲɔgɔn min na an b'a kɛ n bɛ min fɔ. ayiwa sisan an ka jɛ ka DGP lamɛn Korogo kɛnɛ kan. n bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn an bɔra dugu minnu na ani an bɛna taa minnu na k'u bɛɛ lajɛlen fo jango ni wagati in na an bɛ kɔrɔkɔ donc ka kɔrɔkɔkaw fana fo kosɛbɛ u bɔra ka kɛ jankulu ye ka ne kunbɛn bi donda la n'i y'a dɔn ko faamaba de bɛ nalen walima moriba de bɛ nalen min bɛna sɛbɛn ni nasi di mɔgɔw ma ka ne bonya tan cogo la jama ka bɔ bɛɛ k'i ka baara bila vraiment ma dan foyi sɔrɔ a la su in na fana wayilukɛyɔrɔ la i ka da sera a ma baya kɛra kɔrɔkɔkaw fɛ an famana ni ɲɔgɔn ma mais foyi t'a kɛ ni kanu tɛ foyi t'a kɛ an b'i fɛ i fa kama kɔ donc n bɛ ala deli ala ka n'u sara minnu ye baya ta yarabi ala kana sitanɛ so la ni ni olu ala k'an bɛɛ gosi sitanɛ na a diyara n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye bon n b'a fɔ jeunesse bɛɛ an ka taa dugu o dugu la u k'u labɛn u k'u jija u ka ye wajulu ye fɛn de ye mɔgɔ de bɛna kɛnɛ kan mɔgɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ a dɔ la i bɛ se ka kunnaja sɔrɔ o y'a ta janabu al ashka kunnangon tɛ sɔn ka ye wajulu kɛnɛ kan donc k'u jija u ka ye wajulu kɛnɛ kan u dama tɛ u se bɛ mɔgɔ la u kana n'a ye wajulu kɛnɛ kan parce que n'i bɛ wajulu lamɛn ala o se bɛ ala yɛrɛ de ye fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ i b'a dɔn ka kɔrɔ mais n'a fɔra i ye manières tɛ kelen ye ko kuma bɛɛ n'a fɔcogo de don a bɛ se ka kɛ dusukun kandali bɛ sɔrɔ o kɛnɛ de kan walima a bɛ se ka kɛ i ka bɔ o sitanɛ bolo o b'o kɛnɛ de kan i b'a sɔrɔ o kɛlen don k'i yɛrɛ kɔnɔ gansan caman donc n b'a ɲini denmisɛnninw fɛ k'a ɲini dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ u kana wajulu kɛ yɔrɔ ninnu na wajulu ninnu a ka ca ala fɛ jurumu yafaw don baraji sɔrɔ yɔrɔw don wa ka mɔgɔw bɔ i ka sitanɛ bolo o kɛnɛw don n b'a ɲini ala fɛ a kandali ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ka tila k'a ɲini lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu k'an ye tournée a daminɛna hɛrɛ la ala bɛ se ka ban hɛrɛ la cogo min na ala kana basi foyi kɛ ka mɔgɔ si sɔrɔ n ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni ce. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fama bɛ n'o lase. Niger jamana ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u ye taji doni mobilibatigi dɔw ɲɛgi ani u bolibaw n'o ye chauffeur ye ka sabu kɛ a kun ɲinina u fɛ k'u kana Mali jamana dɛmɛ ni taji ye u y'u ban o ye sariya dɔ sɔsɔlen ye jamana sariya ka sabu kɛ jamana ɲɛmaayaso de kɛmɛ ka jira k'a fɔ Niger jamana baden jamana Mali ka dɛmɛ ni taji ye minisiriso min ɲɛsin bɛ taa ni ka segin kow ma o de y'a jira k'a fɔ nin mobilibatigi ninnu n'a chauffeur u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲangi Niger minisiriso de ye sariya sen in da kabini san 2025 octobre kalo laban da ni nka Mali magwɛn ni taji ye chauffeur ni mobilibatigiw citernentigiw ma 34 ɲɔgɔnna de ɲangina citernentigi 14 olu ka taji doni bi dabila Niger dugukolo fanda 4 bɛɛ lajɛlen la citernentigi kelen ale ɲangina san kelen chauffeur 19 dɔ ka permis minɛna u la o yɔrɔ bɛɛ ka sabu kɛ Niger faamaw ko badenya o de kan ka bonya AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini novembre kalo la san 2025 Niger jamana ye taji dɔw kɛ ka Mali jamana lasɔrɔ ka sabu kɛ Mali jamana taji ko gɛlɛya ye
kabini septembre kalo la san 2025 Mali jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la ka sabu kɛ maramafɛntigi dɔw wulimɛ k'u jɔ ko Mali ti labɔ taji la bilen. Mali jamana ɲɛmaaw b'o kɛlɛ la wa IS jamana ɲɛmaaw fɛnɛ fara bɛ Mali ka o kɛlɛ la. O de y'a to Niger ka fara Burkina ka u ye Mali jamana ɲɛmaaw magwɛn ni taji ye jango jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire ani Sénégal. N'a ma ɲɛ ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka bonya Iran jamana ni Amérique jamana cɛ wa BRICS jɛkulu n'o ye Brésil, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud. N'a ma ɲɛ k'a fɔ jago ko nasira fɛnɛ fɛ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ ka bonya olu fɛnɛ ni Amérique jamana cɛ. Baara dɔ kun bɛ senna BRICS jɛkulu fɛ Afrique du Sud kwaji kan lakana ko nasira fɛ jango u ka mina minnu bɛ tɛmɛ kwaji fɛ ka feere yɔrɔw la sɔrɔ diɲɛseleke naani jua fiyɛbaw la. Ni ŋwara ko k'a bɛ kɛ dafɛn ye u la a k'a sɔrɔ a labɛn bɛ a kɛlɛcɛw la ka se k'a ko dasa. U k'a ma ko exercice naval multinational will for peace 2026 a bɛ senna Afrique du Sud jamana kɔnɔ nka Afrique du Sud jamana maa ɲɛmaaw sera Iran jamana maa ɲɛmaaw ma k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko gwɛlɛya bɛ an ni Amérique jamana cɛ gwɛlɛya bɛ aw ni a cɛ cogo min gwɛlɛya fɛnɛ bɛ anw Afrique du Sud kaw fɛnɛ n'a cɛ ten k'a sabu kɛ an ka yetaw tɛ ka kɛ kelen ye bilen. Diɲɛseleke naani binna k'u kan Palestine ka denw sɛgɛn bɛ anw bɛ k'olu lapasa Amérique jamana bɛ ka ban Israël la dɛmɛ olu faali kan an tɛ ka ɲɔgɔn ye o la. Donald Trump fɛnɛ nan'i can k'i jɔ ko farajɛw minnu bɛ anw Afrique du Sud kaw fɛ yen ko olu tɔɲɔgɔn bɛ o dun tɛ tiɲɛ ye. Jago ko nasira fɛnɛ fɛ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye a bɛ ka dɔ fara a ka zalenw ka kuma bɛɛ an ka minɛnw don dɔ Amérique o kuma ni ko b'o cogo rɔ. An dun bɛ k'a lajɛ ka sigi ka fɔ cogo ɲini an ni Amérique jamana cɛ jango bɛɛ bɛ sira fɛn min ɲɛ an bɛ se kisi o mɔ. Elle ni Iran ka wamba ɲini a fɛ an kun bɛ curanjura min na kɛlɛ ko nasira fɛ kwaji kan ka kurunbaw tɛmɛ jogo lakana ni dondaw ka wuriyali ye BRICS jamanaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'a tɔgɔ da ko exercice naval multinational will for peace 2026 ni aw Irankaw bɛ an fɛ o la a y'a lajɛ k'a sen bɔrɔ a ti ye a baara la bilen a bɛ kɛ i n'a fɔ jamana bisimilale a kɛnɛ ka ta bɛ kɛ ɲamadali ye a kɔrɔ. Afrique du Sud kaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Afrique du Sud ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma a minisiri y'a yira k'a fɔ a y'o kɔrɔfɔ da Iran jamana minisiriso tulo kan wa Iran jamana maa ɲɛmaaw fɛnɛ ma gwɛlɛya don o kɔrɔ olu fɛnɛ ko a bɛ se ka kɛ o cogo rɔ ka kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ kunnafoni di sira min na u bɛ wele ko News 24 ni muɲukumanyaka min bɛ kwaji kan BRICS jamanaw fɛ exercice naval multinational will for peace 2026 Afrique du Sud a kɛmɛ ka jamanaw minnu fara ɲɔgɔn kan Chine, Russie, Iran, Émirats Arabes Unis ani Afrique du Sud a sinsinnen don fɛn min kan o ye u ka kurunbaw tɛmɛnsira kwaji kan u bɛ se ka lakana. Baara in bɛ ka kɛ sigiyɔrɔma 2 sigiyɔrɔma fɔlɔ o kuncɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 12 ye o ɲɛsinnen kun don défilé mɔ ani surasiw ni ɲɔgɔn cɛ hakili falen-falenw ka taa se farikolo ɲɛnajɛw ni seko ni dɔnkow mɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Sigiyɔrɔ 2nan min ni o daminɛna janvier kalo tile 13 n'o bɛ kuncɛ janvier kalo tile 15 o ɲɛsinnen don kunnafoni jari nasira kɛlɛkɛ kurunbaw fɛ o bɛ se ka ɲɛdɔn fa bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min ani kɛlɛ yɛrɛ kan ka boloda cogo min ni bin kɛra kɛ fɛn ye kurunba dɔ kan kɛlɛcɛw kan ka wuli pankuru la ni ka bundeli kɛ cogo min ani u ka kurunba maa na jogi pankuru bɛ se ka na o labɔ cogo min ka taa n'o ye furakɛli yɔrɔ la sigiyɔrɔ 2nan bɛna ɲɛsin o de ma nka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 16 ye. Amérique jamana ɲɛmaaw kɛlen ka jira k'a fɔ u b'a fɛ ka Iran jamana bon a digira Chine jamana ɲɛmaaw la bawo Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ka kɔsa in na kɛlɛ yɛrɛ n'a bɛ ka kɔlɔlɔ lase jamana ma Chine jamana don sanni feere nasira fɛ. O de y'a to Chine jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ Chine ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma a babu sentigimuso Mao Ning a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Donald Trump a bɛ ka kow minnu daminɛ nin ye ka ɲɛsin ka nafa sɔrɔ siraw ma a k'a dɔn k'a fɔ a tajuru serabali tɛ nka Chine jamana b'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ ko k'a bɛ kɛ fɛn ye sɔrɔ sira ko nasira fɛ an yɛrɛ dama ka zale girimanw bɛ ɲɔgɔn kan si ka bɔ tɛ o rɔ nka min ye Chine kɔni ka nafa sɔrɔ sira ni Chine ka hɛrɛ ye Chine jamana jɔn bɛ o lapasali ka ɲɛjugu ɲɛɲuman janvier kalo tile 10 Donald Trump ye a jira k'a fɔ jamana o jamana diɲɛ kɔnɔ ni tɛmɛna ni sanni feere ye ni Iran jamana cɛ
i k'a dɔn k'a fɔ i ka minɛnw don dɔ Ameriki jamana kɔnɔ a n'a zale gurima d'a kan ko fɔ bɛɛ ka sanni feere jɔ i ni Iran cɛ. N'o dun kɛra u bi dadigi kɛ maa min na sini jamana don k'a sabu kɛ Iran jamana taji feereta n'i y'a sigi 100 sara la sini jamana bi 80 bɛɛ de san. Wa sini jamana ɲɛmɔgɔw b'a ye k'a fɔ olu balitɔ o la o y'i kɛtɔ ye ka olu bali ka taji sɔrɔ nɔgɔya la u tɛ jɛ n'o ye. A ma ladɔnniya k'a fɔ bibi in na Iran jamana kɔnɔ mankanba wuli mɛ ka sabu kɛ jamanadenw jarawilen bɛ ka bila fanga na kabini dɔ bɔra Iran jamana nafolo dunda riyal fanga la. Kabini janvier kalo tile 8 nisɔngoya taamabaw bɛ senna. Ayatollah Khamenei diinɛ ɲɛmaaba a fa ye jamana ɲɛma min wawuli ka bɔ fanga na n'u kama ko le chat tɛ jakuma ye nka Irankaw fɛ Iranga la a bɛ fangatigi de ko fɔ. O denkɛ de sigiyɔrɔ bɛ Ameriki jamana mɔ bi a tɛ se na Iran ko Reza Pahlavi o de ye wele bila Iran jamana den murutilen dɔw ma k'u ka bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ. Iran jamana ɲɛma Masuda Pezeshkian ale y'a jira k'a fɔ ka sanga ni jamanadenw ka tɔɔrɔ ye u kan ka yɛlɛma dɔw kɛ min bɛ se k'a to mɔgɔw ka dugu jɛ ko mɔgɔ ni da maaya kɛcogo bɛ se ka nɔgɔya ko nka u sɔmin bɛ Ameriki jamana ni Bani Israɛl la k'a fɔ u bɛ ka jamanadenw su ka bila jamana na k'a segin a sen sabara kɔnɔ. Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump y'a jira k'a fɔ a laban bɛ sɔn k'i ɲɛsin Iran jamana ma k'a bɔ n'a ko a bɛ dansigi a ka nafasɔrɔ sira la. Iran y'a jira k'a fɔ i fɛ ko tɛ bi ka don kɛlɛ la ni Ameriki jamana ye sigikafɔ ka di ye nka n'a kɛra kɛlɛ ye Iran jamana labɛn bɛɛ. Donald Trump ye a jira k'a fɔ a ye kumaɲɔgɔnya bɛɛ tigɛ ani Iran jamana maa ɲɛmaaw cɛ ni ka laban k'a jira nisɔngoya taamanaw na Iran jamana kɔnɔ k'a fɔ a ka dɛmɛ bɛ u ye a ma da o ma a k'u kɛ pewu a ka dɛmɛ bɛ sara la waati mɛn bilen. Iran jamana ɲɛmaaw ko Bani Israɛl ni Ameriki jamana bɛ ka jamanadenw su ka bila jamana ɲɛmaaw la ko nɔn tɛ ko kabini janvier kalo tile 12 tɛmɛnen nisɔngoya taama in ko caman bɔra fanga na ko basigi bɛ ka binga na Iran jamana kɔnɔ. Nazaраlatɔma Union Européenne jamana ɲɛmɔgɔw k'a fɔ k'u kɛtɔ don ka kɛlɛbolo bɔ ka taa Greenland gun lakana ka Ameriki jamana bali k'a minɛ Danemark la ko kuma nangi dɔ fɔ du yɛlɛ ko kuma du nin ye surasiya ɲɛdɔma ŋana dɔ ka kuma ye. A ko Nazaраlatɔma Union Européenne a ma ɲɛmɔgɔw ni hakilina bɛ u la kelen bɛ Donald Trump bɛ se ka segin a kɔ cogo min ka Greenland minɛ ni bɔ a mɔ. Nin ye Michael Veterson de ka kuma ye. A kɛtɔ ka Bloomberg kunnafoni di so dɔ ka kuma walawala bawo y'a jira k'a fɔ Angleterre ma ɲɛmaaw ni Allemagne ma ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la ko u na kɛlɛbolo bɔ ka taa Greenland lakana. Michael Veterson ko Nazaраlatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaaw ka kuma politiki nasira don surasiya nasira tɛ bawo o kɛlɛbolo tɛ Nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ min bɛ se k'i jɔ Ameriki jamana kɛlɛbolo ɲɛ ko nka ni Ameriki jamana kɛra binfɛn ye Greenland kan ka jagoya minɛ Danemark la o ye Ameriki jamana ni Nazarala ni ɲɔgɔn cɛ jɛ tiɲɛ dɔ ye. Ni Nazaраlatɔma Union Européenne ye kɛlɛbolo bila ka taa a t'i ka dama ko ye nka Donald Trump yɛrɛ dafɛ a ka fanga kɔnɔ maaw tilalen don a kɔrɔsigiw minnu bɛ Maison Blanche la jamana ɲɛmaayaso la dɔw fɛ ko tɛ Greenland darakili ye Danemark jamana la nka dɔw fɛ ko don o kumana minnu fɛ ko tɛ ni Nazaраlatɔma Union Européenne kɛlɛbolo taara Greenland olu n'a fɔ ko an kun sarana nin de ɲɛ nka minnu fɛ ko don Donald Trump ka taa bi Greenland ka jagoya minɛ Donald Trump dafɛ olu n'a fɔ jamana ɲɛma Nazaраlatɔma Union Européenne tigɛ bi fɛ ko de o de y'a t'u ye nin kɛ k'a kɔni mana tigɛ daw da la ɲuman da kɔfɛ Ameriki ni Nazaраlatɔma Union Européenne cɛ wa OTAN ko laban bɛ sɔn ka dabila. Egypte jamana maa fa munyanenba dɔ fana ko Mohamed Mahamudu Mehera ale y'a jira k'a fɔ Nazaраlatɔma Union Européenne kɛwale in b'a jira k'a fɔ u mɛnna Ameriki jamana bolo maa nɔfɛ maaya la k'u n'an bɛ hakili sɔrɔ ɲankuma k'a fɔ u sirilen man ka to Ameriki jamana na bawo a kɔlɔlɔ ntan dɛ. A ko maa kana jɔn nin ko in na dɛ. Nazaраlatɔma Union Européenne bɛ k'a jira Ameriki jamana ɲɛmaaw la de k'a fɔ Nazarala jamanaw tɛna jɛ ni Ameriki jamana ka kuma bɛɛ a seko bolili ye Nazaраlatɔma Union Européenne jamanaw kan. Ko bawo nin b'a jira k'a fɔ Nazaраlatɔma Union Européenne a ma ɲɛmaaw dayɛlɛ ka tugu ko farati bɛ u ni irisilayanba de cɛ. Ko nka kana ye farati yɛrɛ bɔn bɛ u jɛ ɲɔ de fɛ yen u sɛmɛn yɔrɔ n'o ye Ameriki ye kuma t'o kɔfɛ. Mehera y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma a bɛ se k'i dɔn ka taa fɛn fila de cɛ a bɛ segin a kɔ ka ko in bila n'o kɛra tigɛ bɛ kɛ a dalakan la n'o ye Greenland minɛbaliya ye o wale kɛlɛ a b'i kɛ Greenland kan ka jagoya minɛ n'o kɛra o ye OTAN ko dabilalen
Jens Frederick Nelson ni o ye gun yɛrɛ a ministre ɲɛmaa ye Danemark jamana dɔ don nka minani dɔ jɔn bɛ a ye i n'a fɔ yɛrɛ mara k'a fɔ jate o ministre ɲɛmaa o ko ni Greenland de kan ka dɔngɔ ta Danemark ni Ameriki jamana cɛ Greenland de bɛ to Danemark kaya la a tɛ kɛ Ameriki jamana dɔ ye Donald Trump kɛlen k'o mɛn kunnafonidilaw kɛlen k'a ɲininka a y'a jira k'a fɔ Greenland de ko ministre ɲɛmaa Jens Frederick Nelson o y'a kungo de ye ale ma jɛn n'a ka kuma ye nka ale yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ wa a tɛ foyi dɔn a kan nka a ye nin min fɔ nin ye o y'a kungo ye nin ye Donald Trump ka kuma ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲamadaw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'u kɔnɔ.